An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi su in na ye juma ye min ye décembre kalo tile 5 san 2025 fala an bɛ dugawu kɛ ala ka fajiri kɛ an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye an ka jamana a kɔnɔ kumaw ka ca fala ye ji bɛ anw fɛ yan dugukolo b'anw fɛ yan maaw bɛ anw fɛ yan sɛnɛkɛla ɲɛnamaw bɛ yan baganmara ɲɛnamaw bɛ yan jɛgɛmara ɲɛnamaw bɛ yan fala ye nka tubabukan de kuma ka ca a ɲɛnabɔlikɛla ninnu olu de ka kuma ka ca n'o tɛ kɛnɛ ye so ye kɛnɛ ye nka an ka se ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ fo an ka maa ladiriw ɲini dɛ baara kɛcogo ɲuman ni baara tacogo ɲuman o ka se ka sinsin a ma nɔgɔn an bɛ sɛnɛkɛlaw fo ka mɔnikɛlaw fo ka baganmaralaw k'olu fana fo fala minnu bɛ cɛsiri ni timinadiya la hali bi
k'u ka dɔ fara a kan yaasa min ye dun ka fa a bɛ se ka sabati cogo min. Président ale ye jɔnjɔn min kun layidu ta fala ye a dira bi Kuluba faama sigiyɔrɔ la chauffeur transporteur maa minnu bɛ yen n'olu fana fatura ka taa se sɔrasiw ma a bɛɛ lajɛlen Asimi yɛrɛ bolo ye a di u bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma n'Ala sɔnna a ma sini an na o ja yira maaw la ka kɛ ni o waleya kelen ye hali bi Baɲangarakaw bi jumadonya in na olu fana y'u ka taji sɔrɔ taji min n'o ye citerne camanba ye o kɔni sera ka don Baɲangara ale kɔnɔna na nin waati laban in na min ye Baɲangara n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna sa a bɛ se ka fɔ bibi na alihamudulilayi gouverneur ale da seli min kɛ bamanankan na n'Ala sɔnna a ma sini an na o fana latɛmɛ aw ka se ka o mɛn falayi fini kaana da labilara wa min ye dogolanw olu bɛɛ lajɛlen binna ka bɔ yen pewu Imam Mamu Diko a ye politiki fari da jɛkulu kura k'u y'o sigi sen ka fala ye an ye sɛbɛn min ye bɔlɔlɔ sira fɛ ko Imam Mamu Diko ko ale de ye ko in ɲɛmaa ye fala ye jɛkulu min don k'u bɛna ngwara da fanga de la fala ye ko yaasa ko an ka segin ordre constitutionnel la nin kuma ka ca dɛ nka anw nɛnina min kama yan an lagosira min kama yan n'an ko alimami ka baara ye alimami baara ye fala ye n ko diinɛ ko n ko o tɛ bi a yɛrɛ bɔra k'i jɔ a kɛnɛ ka caki nka a ma k'a kɛ waati la a kun kan ka kɛ waati min jama tun b'a kɔ waati min maaw kun ka danayaba b'a kan waati min ale yɛrɛ tun bɛ Bamakɔ kɔnɔ waati min a kun bɛ se ka kow ɲɛnabɔ o waati ka ko minnu sigi sen kan nka nin waatilama in an y'a ye k'a fɔ fala ye u ye bataki min kɛ u y'a yira sa k'u ka jɛkulu in tɔgɔ ye ko CFR hakili jagabɔ jɛkulu wulikajɔ jɛkulu ngwarada jɛkulu parti politikiw b'a la min ye fanga siramatɔ nkɔrɔlenw bɛ a la ka taa fara min ye diinɛtigiw kan jagokɛlaw ani an yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Etienne Fakaba ye k'ale y'u ka kuma lasela ye fala ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a ye bɔlɔlɔ sira fɛ a sɛbɛn kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu in kɔni ye a taabolo a tabiya a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya talen don ka di Imam Mamu Diko ma bi ale y'u ka maa ye maa min n'a sɔnna ka don ni jɛkulu in kɔnɔ fala ye maa caman bɛ jɛkulu in na nka jɛkulu in y'a yira sa k'a fɔ ko f'ale ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ furancɛla fanga min filɛ an kunna nin ye o ka wuli ka bɔ yen pewu min ye dugudenw ye u ka wuli k'u cɛsiri u ka hakɛw olu bɛ se ka dafa cogo min jo sariya hakɛw bɛn hakɛw taa ni ka segin hakɛw fasodenya ngwara dali ani fanga sinamatɔ baara dali k'o kɛ san 5 min ni u ye o ti u yɛrɛ ma fala ye ko ka dan sigi o la sako min ye Imam Mamu Diko kelen tɛ maa caman bɛ yen minnu bɛ an ka fasoden jɛkulu la ko olu b'a kɔnɔ parti politique cilen maaw b'a kɔnɔ min ye kumalasela o y'an yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Etienne Fakaba Sisoko ye ka far'o kan maa caman bɛ yen u ka laɲini kɔni ye min ye fara ye ko basigi ni lafiya k'o ka don tiɲɛ yɛrɛ la an ka nin sɛbɛn in kala bi an ka tila ka kɔmakari baaraw fana sigi sen kan CFR k'ale bɛna kɛ wulikajɔ jɛkulu ye jɛkulu min tɛ fɛ ka mankan kɛ a ko maaw ka kangaran da fanga ɲɛ fala ye jɛkulu min tɛ fɛ ka mankan kɛ nka a y'a ɲini ko ka désobéissance civile ko k'o boloda ko ka ban sɔrɔdasiw ka waleyaw ma ka wulikajɔ kɛ min ye magistraw ye olu ka muruti boloda maa maa bɛ yen u ka muruti boloda ka ɲɛsin fanga ma halisa k'olu tɛ mankan fɛ sɛbɛn in kɔnɔna na k'u kɔni tɛ fɛ min ka falen o ye Mali yɛrɛ ka taabolo belebelebaw ye n'aw b'a fɔ o ma sa ko principe républicain k'u t'a fɛ olu ka bɔ u nɔ na fala ye nin ye jɛkulu kura ye jɛkulu min sigira sen kan maa caman fɛ minnu kɔni kun fila bɔra kɛnɛma ka yira n'olu yɛrɛ sɛbɛn kɔni kɛ ka sɛbɛn bila o ye Etienne Fakaba ye wa min ye Imam Mamu Diko fana ye ale fana ta sɛbɛn cayara sabula a y'a fɔ k'a latigɛ kunnafoni gafew caman olu bɔra n'a ye bi tile in ale kɔnɔna na APDP Kayita tɛmɛnen kɔfɛ ale ye wulikajɔ kɛ nin waati in na ka t'i bɔlɔ turu Sikasokaw olu fɛ yen min ye APDP ye a yira sa k'a fɔ bugunatigɛ jɛkulu bugunatigɛ sɛbɛnw maanifinw yɛrɛ bolola cogo min kɛ sɛbɛn minnu na sa ko ka olu la kɔlɔsili baaraw don bɛrɛ la min ye Bamakɔ kun y'a soba ye Kayitaw y'o sigi bi sɔgɔmada in na sa min ye Sikasokaw fɛ yen u taara baara kɛ yen Madame Kante n'ale Marie Claire Dambele ye ale yɛrɛ tun bɛ yen n'o ye Sikaso gouverneur ye
Yaya Bamba min ye président conseil régional ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye maître Modibo Diko ye ni ale yɛrɛ APDP dangan ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan calatigɛ jɛkulu ani fanga ɲɛmaa minnu bɛ Sikaso kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen taara ko in kɛnɛ kan APDP ye nin kɛkun ye a ka surunya Sikasokaw la ka kɛ ni sariyakisɛ min ye ale yɛrɛ sigi sen kan bolofara olu sigili ko bɛna kɛ jagoya ye APDP bolo yaasa a ka surunya jamanadenw na Sikasokaw kɔni y'a yira sa k'u bɛ nin waleya in fo bi u b'a tanu sini min ye maanifin tɔgɔla sɛbɛnw ye min ye baara kɛcogow ye baarakɛdaw mɔgɔw mago bɛ se sɛbɛn o sɛbɛn ma olu lakanali kan ka sigi sen kan cogo min fala ye caméra de surveillance kan ka sigi hakɛ min kɔnɔna na min ye caméraw ni fɛn wɛrɛw ye n'o ye boloɲanɛminɛw ye maaw tɔgɔ kɔni bɛ sɛbɛn o sɛbɛn na fala y'olu ka téléphone numéro ko k'a bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsili k'o baara kɛ Sikasokaw fɛ yen o bɔlɔ de silen filɛ nin ye Sikaso min ye Yaya Bamba ye n'ale ye conseil régional président ye a ko sa ko nin na kɛ sababu ye Sikasokaw yɛrɛ ka kalansen sigi sen kan yaasa nin baara in kɛcogo k'a faamuya marabolow kɔnɔna na fana olu fana bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa ka dɔ fara APDP ale bɔlɔ donni kan fala ye yanni Sikaso cɛ kunungo APDP a taara ka daw yɛlɛ Segukaw fana fɛ yen kɛnɛ ka ye sa Segu ta dayɛlɛli la ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye vice président Bedi Jakite ye Burema Ongoiba n'ale ye gouverneur ka directeur de cabinet ye Segu kɔnɔna na ani conseil juridique olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen APDP yɛrɛ nana cogo di a ka laɲini ye mun ye a bɛ ka baara jumɛnw kɛ bi k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko Segu ta la fala ye Erekotaradi maaw tun bɛ yen wolomasiri tabaw tun bɛ yen Segu dugulenw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ani diinɛtigiw APDP yɛrɛ sigira sen kan min ye san 2013 mɛn kalo tile 21 ka taa ta o la sa fo ka na se bi ma a tun bɛ baara kɛ Bamakɔ dɔrɔn de kɔnɔna na nka a nana ye k'a fɔ nin waati laban in na kow ka ca marabolow ka ca sigidaw ka ca yaasa ka se ka sɔ gɛrɛ jamanadenw na bolofara ko k'olu sigi sen kan Kayita dɔgɔkun kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen min kun ye Segu ta kun ye alamisa don ye bi jumadonya in kɛra Sikaso ye Segukaw fɛ yen Bedi Jakite ale min tun bɛ APDP ɲɛmaaya tɔgɔla fala ye n'ale yɛrɛ ye ɲɛmaa dangan ye a ye ɲɛfɔli kɛ koyi APDP nafa ye mun ye a sigikun ye mun ye munna maaw bugunnatigɛ sɛbɛnw kan ka lakɔlɔsi Bedi ko fana ko min ye nin so dayɛlɛlen min filɛ nin ye fala ye Segukaw k'a k'u ta ye koyi u mago ɲɛ yɔrɔ don sifinw ni denmisɛnw k'a kɛ u ka kalanyɔrɔ ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ université kɔnɔna na minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔw kan u kana siran u k'u jajɔ baara kɛcogo ni baara tacogo ka ɲɛfɔ u ɲɛna min ye Burema Ongoba ye ale ye wele bila faso ka cakɛda jɛkulu fɛn fɛn bɛ Segu kɔnɔna na fala ye u ka jɛ ka APDP dɛmɛ a sigilen filɛ nin Segu nin ye a ka kɛ ɲɛtaa ye dɔ ka fara kan ekɔliso minnu bɛ yen kalanso minnu bɛ yen baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen maaw tɔgɔla sɔgɔbɛ yɔrɔ o yɔrɔ la k'a ɲinina ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka jɛw ni APDP ka baara kɛ yiri min ye so dayɛlɛli la sa Bedi Jakite ale ni gouverneur ka directeur de cabinet n'o ye Burema Ongoiba ye olu ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye babu a sera ka kuncɛ ni min ye sa o ye kibaruya diw ye kibaruya ni hakilila falen APDP yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ cogo min na SOMAGEP directrice fala ye a bɛ munumunu salo la a ka yɔrɔw la koyi min ye Fatumata Sirakata Tarawele n'a bɛ Bokumulakaw ka sigi la kunungo alamisa a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ a n'a ka dangan n'o ye Sidi Patrice Jalo ye ani maa mafalenba wɛrɛw minnu bɛ yen n'olu bɛ ji yɛrɛ bɔli kunna ani ji sɛgɛsɛgɛli ni ji tilali ko kunna ale ni ji ka taa kuran siraw fɛ fala ye olu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw tun bɛ a la ɲɛmaa danganw bɛɛ lajɛlen tun b'a la min ye directrice ye a taara yɔrɔ minnu na sa olu fana ɲɛmaaw tun bɛ n'o o ye agent minnu bɛ zone minnu kunna kalabankɔrɔkaw fɛ yen fala ye u taar'u ɲɛ da baara kɛcogo kan compteur bɛ cogo di ji bɛ sara cogo di clientw ka kungow bɛ cogo di min ye directrice ye a ko a nisɔndiyara sabula baara a kan ka kɛ cogo min labɛn minnu kan ka sabati min ye misali ɲumanw ye k'olu sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko u y'o ye yakuye no ale ye u ka client ye fala ye client ɲuman a n'o fana ye ɲɔgɔn ye sabula olu fana wasalen don directrice ka taama fana senfɛ fala ye gɛlɛya minnu bɛ olu fɔra ye Maɲanbugukaw fɛ yen Misabugu ale ni pɔmpu minnu bɛ olu yɔrɔ la ka taa se Misirakaw fɛ yen ma degun minnu bɛ Medinekura Suguni yɔrɔ la u bɛɛ lajɛlen fɔra ye a kɔni ko fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛ yanni sunkalo cɛ min ye ji ye an kana fɔ ko ji tigɛra ɲina min ye directrice ye SOMAGEP kɔnɔna na k'a ka wuli ka jɔ bɛna to senna ka taa fan wɛrɛw fana ka to olu fana lajɛ yaasa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na fala ye ko min ye Mali kabanɔgɔ ye Mali kabakolo k'a bɛna na pankuru kura sɔrɔ dɛ pankuru ye k'a tɔgɔ ye ko Mali Airlines
min ye a baara kunfɔlɔw ye sa o kɛra kunna siningo Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ na conseil d'administration min b'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu sigilen don jamana ye a lakodɔn k'u y'u ka baara fɔlɔ kɛ Modibo Keyita tɔgɔla pankurutigi kɛnɛ na min ye aéroport directeur ba ye ale yɛrɛ tun bɛ yen maa minnu bɛ n'olu ye conseillers ye sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen jamana ale yɛrɛ kan ka kɛ niyɔrɔbatigi ye Mali Airlines kɔnɔna na a kan ka baaraw kɛ cogo di a kan ka musakaw sɔrɔ cogo di k'u y'o ɲɛfɔ u ye kibaruya duman min di Fala ye ko don nataw la ko pankuru fɔlɔ bɛna na han an yɛrɛ tɔgɔla pankuru kɔni k'o bɛna kun bɔ ka se ka baaraw daminɛ jamana kɔnɔna na conseil d'administration kɔni olu y'a yira sa ko fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ ɲɛbila baaraw ye yanni pankuru ka na o baaraw bɛɛ lajɛlen sera o seyɔrɔw la min ye ɲɛda mun kan ka ye pankuru ninnu na ɲɛgɛn mun kan ka k'u kan an'u bugunnatigɛw bɛɛ lajɛlen o bɛɛ lajɛlen donna bɛrɛ la ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye don nataw la k'an k'an sigi k'a filɛ k'an n'an ka pankuru kuraw ye Mali ale tɔgɔ sɛbɛnnen don pankuru mun Fala ye Air Mali tun b'an bolo yan koyi an ye CAM fana kɛ Sky de tɛ yen sisan o yɛrɛ ka taali kɔni kataba naani don dɛ Fala ye n'i bɛ taa aéroport la Sky tali la i bɛ basimugu k'i kun ka taa n'u y'a bɔ a ma bi u b'a bɔ a ma sini ka bɔ a ma sini kɛnɛ i bɛna so i bɛna basimugu wɛrɛ ta ka t'i da tuguni mais Fala ye compagnie min tɛ se k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna place tɛ yen place bɛ dɛsɛ mɔgɔw ka bagages tɛ taa b'u taa k'u ka bagages to ɲɛfɔliba tɛ kɛ an b'o bɛɛ la aw ko ko aw bɛna jamana wɛrɛw tagali daminɛ kɔnɔna yɛrɛ ma ba sigi fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ min fana natɔ filɛ o kana k'o ɲɔgɔnna ye an kɔni b'a dɔn ni pankuru min kɔni ni mɔgɔ min kɔni bɛ wari fɛn jamana in na n'i ye pankuru sigi kɔni i bɛ fɛn min sɔrɔ wari don dɛ Fala ye ko ka bin musow kan o dɔgɔyara kosɛbɛ Bangasikaw fɛ yen san 2024 kɔnɔna na kibaruya dira muso du ani denbaya bolofara min bɛ Banga cercle kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛɛ n'a ta ko min ye maa kati gɛlɛn kelenw bɛ yen koyi maa 20 bingali 26 o de kɔni taara ka ɲɛsin npogotiginin ncinin ma min ye bingali ye Fala ye ko n'i y'o fana jateminɛ sa 17 o de kɔni kɛra sa ka se muso yɛrɛ ma fo ka a degun ka taga sa a ma o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra min ye salongo ta jiginna cogo min ko bɛ na ni basigi fana ye ko sabula ni basigi bɛ yen bingali tɛ yen bingalikɛla ninnu ni bamancikɛla ninnu Fala ye k'u fana taala ye musow kɔni ye k'olu ye ka bin olu kan ko de y'a to bi basigi min bɛ ka na k'a bɛ se k'a fɔ ko o fana jaabi dɔ ye nin ye ɲɛfɔliw kɛra cogo min na Banga ale kɔnɔna na inspecteur général de douane Amadu Konate ale bɛna baara bila Fala ye janvier kalo tile 15 min ye Sɛki Amala Jalo o de bɛna bila ale nɔ na Fala ye u bɛ k'an ka kuma fɔ cɛ ma dɛ k'a ma nɔgɔn dɛ maakura nata yen parti sagana douane kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ ka kuma cayalen don tile 2 in na fo dɔw bɛ kilenna kuma na Fala ye ko cɛ tɛ sɔn dɛ ko négociation ni kurutu tigɛ k'a fɛ yen dɔw yɛrɛ ko ma bi ko est-ce que k'a bɛna mɛn min taatɔ filɛ ni Fala ye o ye ɲinan musaka kalo musaka la yɛlɛ miliyari 90 na min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ douane na wa ka kɔni fana min ye inspecteur général de douane Amadu Konate ale ye baarabaw de kɛ maa min fana natɔ a nɔ na Fala ye ɲɛmaaw kɔni u y'an bɛɛ dribble nka maaw b'an bolo de an kun sigilen don ko maa fan fɛn bɛna a ma k'o si ye u taara nin ta Moti ka na ni nin Fala ye sisan sa Amadu kɔni taatɔ don Amadu y'a bila yɔrɔ min maaw kɔni tigɛlen don min ka Fala ye ko cɛ in bɛ tɛmɛ o kan dɛ k'a bɛ tɛmɛ o kan wa ko min ye tilenni kɔni a bɛ kɛ kataba naani ni ɲɛmaaw sɔnna ka tugu a kɔ u ko k'a bɛ nɔbɔ dɛ nka a ma nɔgɔ de douane ma nɔgɔn dɛ an bɛ dugawu kɛ min ye inspecteur général de douane Amadu Konate Ala ka min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ k'a ma hɛrɛ ye Ala ka k'a ma sababu ɲuman fana ye min ye jamana ye a y'a se kɛ Fala ye min fana bɛ nalen Ala ka baara ɲɛ a bolo n'o ye Jalokɛ ye fila fɔlɔ Ala ka baara ɲɛ a fana bolo Fala ye mankan min tun bɛ senna ka ɲɛsin Mali ma Faransikaw fɛ n'o ye kibaruya dilaw ye minisiri min bɛ kunnafoni di kunna a ye bataki ci ka Banjugu Dante fo maison de la presse ale ɲɛmaaba ko k'a fo k'a tanu a n'a baarakɛlaw ni kunnafonidila minnu bɛ Mali kɔnɔ lɛtiri bɔra maa min yɔrɔ o ye Alihamdu Agi Iliyɛni ye a ko min ye nin waati laban in na ye maison de la presse président a yɛrɛ ye kɛlɛbere ta ko ye Fala ye k'i ɲɛsin nkalon ni kajibina kumaw ni ŋunuŋunu ni kuma jatiginda minnu bɛ ɲɛfɔ jamana ma k'o kɔkari yɔrɔ caman na ale y'o kɛ cogo min kunnafonidila caman fana taara o sira fɛ
o faso de ɲɔgɔn waleya min filɛ nin ye ko ka foli ta ka ɲɛsin kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma min ye nin waati na ye ko jamana bɛ taabolo min na ko min ye kunnafonidilaw y'a faamuya bɛɛ ni kelenya min ye jamana bɛ se ka sinsin cogo di alimami agi iliyɛn a ko nin miirina in nin hakilina in o yɛrɛ de fana ye faso de ɲumanya ni faso kanu ani faso ale dɛmɛni siraw ye min ye yɛrɛma hɔrɔnya tilennenya ni laadiriya baara ka kɛ o kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen bɛ sinsin ni jamana yɛrɛ ba sigira ka lafiya nka waati min na diɲɛ b'an kan n'an yɛrɛ kɛra an yɛrɛ kan ko ka kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fo fala ye a sugu bɛɛ lajɛlen minnu bɛ bɔlɔlɔ kan o minnu bɛ arajo la o minnu bɛ journal la o fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ n'u y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ka dɛmɛ nin waati na fala ye ko k'u fo wa min ye maison la presse ye foli belebeleba k'o ye Banjugu Dante ta ye sabula a yɛrɛ dileki bɔ k'i kɔ a da ko in n kɔ a la fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa kulubakaw fɛ yen nka Asimi ka yɔrɔ tɛ dɛ an bɛ taa Jɔpu nɔfɛ Philippines olu ka lasigiden min bɛ anw tɔgɔla fala ye ale sigilen don Marokokaw fɛ yen a ye ciden bila ka na Mali la u b'a fɛ ka na baara min kɛ Mali la yan o kuntilennaw k'olu bɛɛ lajɛlen k'o ɲɛfɔ o ɲɛna o ka na min ye maa kofɔlen ye sa n'o ye Lirsi Baja ye ale min y'u ka lasigiden ye n'o ye Philippines ta ye Marokokaw fɛ yen Mali tɔgɔla ale yɛrɛ nana Maître Yacine Faye Sidibe o fana tun bɛ a la o y'u ka consul honoraire ye yan o nana ni message ye u ka bataki u ka jamanakuntigi tɔgɔ la n'o ye Ferdinand Romdulazi ye Macross ale ka bataki ko k'o di Asimi ma Jɔpu ye bataki minɛ Philippines ka tila ka ɲɛfɔli k'u ye Mali jamana bɛ taabolo min na bi kuntilenna min bɛ an na kamalen ko k'olu bɛ nin bɛɛ kalama fala ye olu ɲɛ bɛ siraw la olu b'a fɛ ka na dɛmɛ don Mali ma o siraw la fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sɔrɔko ta na sira fɛ sariyako ta na sira fɛ jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min u mago ɲɛ minɛnw na jamana fila bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo sira minnu fɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen danganamaya Jɔpu ye ni ala sɔnna ma bataki a na di président ale ma ale ka se k'a sɔrɔ kulukorokaw fɛ yen nin waati in na sa jateminɛw kɛra sa k'a lajɛ k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kulukorokaw yɛrɛ nafa ɲɛ n'o ye baara bolo dawlenw ye olu fana jateminɛw hukumu kɔnɔna na sa sifinw olu ka baara sira Luxdev ale tun kɛlen don k'o sigi sen kan tile fila sa kimɛli in kɔnɔna na maa 20 nana ka na jateminɛw kɛ k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ min ye hakilinaba ninnu ye tali kɛ min na maa bɛ se cogo min na k'o kow ta ba la ka baara kɛ n'o ye kulukoro yɛrɛ ka nafa bɛ sɔrɔ minnu na kumaw ye tali kɛ o la n'an bɔra an bɛ taa Direkaw fɛ yen minan dira olu ma baara dɔ hukumu kɔnɔna n'o ye COP ye Dire marabolo kɔnɔna na togodala marabolo ni sigidala marabolo fala ye musow ale ni du kɔnɔna ko hukumu kɔnɔna na baara in kɛra nin kalo in tile 4 a kɛra minan di ye minan min bɛ sa n'o ye chaise 50 ye min ye dɛmɛ ye n'o ye mana dɛmɛw ye k'olu di a n'a maɲɔgɔnlanw o bɛɛ lajɛlen dira maaw ma sa maa minnu kɔni bɛ denmisɛnninw ka ko tɔbɔtɔ n'o ye COP maaw ye waleya in kɛ kun ye sa UNICEF fɛ u ka se ka dɔ fara u ka baarakɛminɛnw kan ka se ka denmisɛnninw tɔbɔtɔli baaraw kɛ Dire a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na Kucalakaw fana fɛ yen ka fɛɛrɛ sigi ka musow ni denmisɛnninw dɛmɛ u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na Kucala ni san denmisɛnninw fala ye ka dɔ fara u ka yiriwali kan yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na baara kɛcogo la sa o kun ye jɛɛrɛ belebeleba dɔ o laɲini ye jɛɛrɛ in min ye musow ni denmisɛnw ye fala ye ka bɔ région 2 in na olu kɔni ka baara olu daminɛna Sangaw ale ni Kucalakaw a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye commune 43 ka bɔ cercle 8 kɔnɔna na i n'a fɔ Kɔnsɛgɛlakaw fɛ yen Kominiyankaw fɛ yen Mpɛsoba Yoroso olu ye Kucala marabolo taw ye Kɛnparana San ani Tomiya o ye San marabolo taw ye fala ye min ye baara in ye san 4 a kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na ONG bɛ yen n'o ye Ahmed ye ale de kan k'a lawaleya n'o ye baɲumankɛtɔn ye Suissekaw olu kɛlen don ka musaka di min ye sefa wari miliyari 2 ye baara in kan ka tali kɛ o kɔnɔna na denmisɛnw bɛ se k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma cogo min Segukaw fɛ yen ɲɛgɛn tɔgɔla don fala ye tago e bɛna fɔ k'anw fa kɔnɔ dɛ fala ye ɲɛgɛn ko ka fisa koyi ni Segu kɔni min fɛn fɛn la o ka ɲi a tago 16nan n'o ye ɲɛgɛn tɔgɔla don ye o kun ye kununko alamisa ye fala ye ko an y'an kɛ cogo o cogo ko an ka jɛnɛbɔ tɛ se ka kɛ ka ban fiyewu ko n'an mago ma se ɲɛgɛn ma kuma dakun tun ye nin ye maa minnu ye fɛɛrɛ sigi sen ka don in hukumu kɔnɔna na u ko ɲɛgɛn ɲɛnɛmaw ɲɛgɛn sanumaw ɲɛgɛn minnu bɛ yen olu ka sigi sen kan banakɔtaa kɛli ka kɛ bɛɛra la u ka dabila fɛɛrɛ ni minɛnw ka sɔrɔ ka di maaw ma u bɛ se ka lakana ni saniyaw kɛ cogo min na
poubelle ni buretu ale ni furalanw y'olu di maaw ma javelji ka taa se tɛgɛ bɛ ko ni minɛn minnu ye fala ye u y'olu bɛɛ lajɛlen di ekɔliso 5 ma segu ale kɔnɔna na sisan an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye coupe du monde tirage groupe 10 ani 2 min sigira sen kan ani minnu kan ka baraji ta k'a bɛɛ lajɛlen di maaw ma u bɛ se ka faamu cogo min. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Wala ye bi jumadoya in na min ye diɲɛ sirege 4 tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛ min bɛ n'a fɔ ma ko coupe du monde ale jɛkulu sigili n'a b'a fɔ ma ko tirage groupe o baara kɛra bi Washington DC kaw fɛ yen n'o ye Washington District de Columbia États-Unis kaw fɛ yen min ye diɲɛ magobatigiw ye diɲɛ songolaw jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ ka fala ye nin ye coupe du monde siɲɛ fɔlɔ min nana kɛ jamana 48 fɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen sigira nka min ye baara ɲɛbila la FIFA maaw ka jɔnjɔn min bɛ yen n'o diko fɔlɔ kɛra nin ye bɛn jɔnjɔn u y'o di Donald Trump ma fala ye min ye nin kuma a cayalen don kosɛbɛ jɛkulu minnu kɔni kan ka sigi sa coupe du monde nata in na fala ye olu caman kɔni bi jumadoya in na u y'u ta n'u bila dɔw kan ka taa kulu minnu kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ sa kulu 12 de sigira an b'a fɔ ma sa ko groupe A Mexique b'ale kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ coupe du monde labɛnbaw fɛ fala ye Corée du Sud bɛ yen ani Afrique du Sud nka ye yaasa olu ka se ka dafa maa 4 jamana 4 na Danemark Macédoine du Nord République tchèque ani Irlande olu bɛ ka baraji ta maa 1 bɛ ta o la ka fara olu kan ni ala sɔnna ma min ye groupe B kɔnɔna na ye Canada bɛ yen ale fana ye jamana min bɛ tulon labɛn ni baaraw kɛ fala ye Suisse bɛ yen Qatar bɛ yen min ye Italie ye Irlande du Nord Pays de Galles ani Bosnie fala ye olu fana kan ka baraji ta maa 1 bɛ ta olu la ka o groupe n'o ye Canada ni Suisse ni Qatar ka groupe ye k'o dafa jamana 4 na jamana min bɛ yen ni baraji t'o la fiyewu fala ye o ye groupe C Brésil Maroc Écosse ani Haïti nin groupe in parti e b'a fɛ ka mun fɔ fala an kɔni bɛ Maroc de fɛ dɛ Brésil ye Brésil an fana ye Maroc ye koyi a ye Brésilien ye bɛɛ ni i sagonama don n tɛ ne yɛrɛ tun kan ka Haïti de supporter nka m'u ka bɔlɔntanko ba ma ten n kana taa n dusu tɔ kasi n'an bɔra groupe C kɔnɔ fala ye an bɛ taa groupe D kɔnɔna na min ye Amérique jamana yɛrɛ ye ale yɛrɛ b'o groupe kɔnɔ n'o ye États-Unis ye Australie fana bɛ yen ka taa fara Paraguay kan nka min ye Turquie ye Roumanie ani Slovaquie ni Kosovo olu fana lasa jamana 1 bɛna ta ka min ye États-Unis ni Australie ni Paraguay k'olu ka groupe D k'o dafa jamana 4 na fala ye o kɔfɛ sa groupe E Allemagne bɛ yen Équateur Côte d'Ivoire ani Curaçao fala ye Curaçao in maa 100,000 dugu bɛɛ jamana bɛɛ maa 100,000 jamana denni wala tɛ Nations Unies na Curaçao ale ni Côte d'Ivoire ani Équateur ani Allemagne olu ye groupe E ye groupe F kɔnɔna na Pays-Bas n'o ye Hollandais ye olu bɛ yen Japon ani Tunisie nka min ye Ukraine Suède Pologne ani Albanie olu la kelen kan ka taa baraji la ka o jɛkulu n'o ye Tunisie ni Japon ni Pays-Bas ka groupe F ye k'ale dafa jamana 4 na groupe G kɔnɔna na fala ye Belgique Iran Égypte ani Nouvelle-Zélande olu 4 dafalen don ye coyi min ye groupe H kɔnɔna na fana Espagne bɛ yen Uruguay Arabie Saoudite ani Cap Vert fala ye olu fana ka groupe dafalen don kosɛbɛ France Sénégal o bɛ groupe I kɔnɔna na fala ye Norvège ale fana b'o groupe in kɔnɔ
nka min ye Irak, Bolivie ani Suriname olu kan ka baraji ta kelen bɛ ta o la ka fara min ye Faransi, Senegal ani Norvège ka k'olu fana ka jɛkulu kɛ 4 ye. Groupe J Argentine ale b'o kɔnɔna fala ye min ye Argentine ye ale ni Autriche ani Algérie ni Jordanie olu 4 fana dafalen do fala ye. Min ye groupe K kɔnɔna na ye Portugal bɛ yen, Colombie, Uzbekistan nka yen fana RD Congo ale ni Nouvelle-Calédonie ni Jamaïque fala ye olu fana kan ka baraji ta jamana kelen bɛ ala k'o kɛ RDC ye o bɛ farafina kɛ 10 ye. Donc Portugal, Colombie, Uzbekistan, RDC ni Nouvelle-Zélande ni Nouvelle-Calédonie ni Jamaïque ni min ye se sɔrɔ la baraji la o fana bɛ fara olu ka fala ye. Groupe L o ye Angleterre, Croatie, Panama ani Ghana ye ale de ye a groupe laban yɛrɛ fala ye. Donc groupe 10 ani 2 minnu kan ka ta maa minnu 2 fɔlɔ kɔni bɛna fala ye olu bɛ taa directement 16e de finale la olu kɔfɛ sa 8 meilleurs 3e olu bɛ ta ka fara olu kan k'a tɔ dafa olu bɛ sɔrɔ ka o ta n'ala sɔnna a ma coupe du monde tirage a kɛra bi su in na an kɔni bɛ min fɔ sa farafinna équipe 9 olu kɔni ka billet sɔrɔ ka taga kɛnɛ kan o équipe 9 bɛɛ lajɛlen fana u ma ɲɔgɔn sɔrɔ fala an ye min lakɔlɔsi tirage in fana na jamanaba in si tɛ groupe kelen kɔnɔ a bɛɛ kɛlen don groupe ɲɛmaaw ye i Argentine wo i France wo i Espagne wo i Belgique wo a tɔgɔ ye di i Brésil wo olu si tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin daminɛ in na fɔlɔ fo n'a kɛra sa tako filanan na n'a kɛra tiko felen fiyeko ma u bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔli daminɛ n'o tɛ belebele si tɛ yen ko min bɛ groupe kelen kɔnɔ bon ayiwa Ghana ye belebele dɛ ani Angleterre bɛ groupe kelen o ngilɛfɔ tɛ bɔ foyi fɔ o don fala ye. Sisan an b'an ka kuma kuncɛ ni min ye an bɛ taa Kayi min ye Ba Ameyang ye u taara bila dayɔrɔ laban na bi fala ye suturali baaraw kɛra a yɛrɛ ka denbaya la bɛɛ lajɛlen bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Ba Ame ye ka na tasibilaw k'a ye waleɲumandɔnw kɛra a ye fala ye ala ye Ba Ameyang ka kalifa minɛ a la novembre kalo tile 30 k'a si to san 97 la Senegalikaw fɛ yen fure yɛrɛ nana alamisa don min ye janajaw ye o kɛra bi jumadonya in na fala ye minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna jamana ɲɛmaaw y'ale bila ka taa jamanakuntigi ale tɔgɔla ka taa jamana jɔyɔrɔ fa ye fala ye min ye Seku Ɲangi ye du bɛɛ lajɛlen tɔgɔla ale kumana fa ye baara min kɛ k'a daminɛ kabini a ka kalandenya Kayikaw fɛ yen fo kana se a ka nin waati laban in ma a ye cɛsiri ni baara mun kɛ a ye dantigɛli kɛ o la maa wɛrɛw bɛ fala ye olu fana ye kuma ta ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ minisiri bɛ diinɛ ni bato kunna ale fana ye laseli kɛ jamana tɔgɔ la nka ale ka kuma fanba ye tali kɛ waleɲumandɔn ni bonyamasegi la o de kɔfɛ sa min ye Ba Ameyang ye sukanseli o kumaw bɛɛ lajɛlen min fɔ maa min fɛ nanzarakan na sa o kɛra Kayi gouverneur ye n'o ye général de brigade Musa Sumare ye u ka sɔrɔ sa k'a ta k'a sɛnsɛn ka taa bila dayɔrɔ laban na selikɛlɛ a kan ka ban tuma min fala ye min ye an ka batokɛlaw ye an ka diinɛ ɲɛmaaw an ka alimamiw min ye diinɛ sobaw fala ye a bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ Ba Ameyang ka janaja kɛnɛ kan Kayikaw fɛ yen ko ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ameyang ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an ka kisi minɛ ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛma ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i Keyita ala ka sini nɛgɛ kanɲɛ 12 yira an na kibaruya wɛrɛw an na ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan i Keyita. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45